Congo RDC u ka jamanatigi dangan kɔrɔ Patrice Lumumba su sera Kinshasa bi alamisa san 61 a fagalen kɔfɛ Belgique ka mercenaires fɛ. Espagne jamanatigi ka dangan Pedro Sanchez ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa OTAN ma a ka wulikajɔ baaraw senfɛ walasa ka se ka dɛmɛ don farafina kɔrɔnfɛyanfan ani Sahel kɔnɔna jamanaw ma min kɛra lajɛrɛ senfɛ Madrid bi alamisa. Suisse ani Ethiopie duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛli bolo dayɛlɛnnen don maa minnu ye dankari bunadamadenya jo sariyaw ani karogɛlɛya walew ta u ka jamana kɔrɔnfɛyanfan kɛlɛ senfɛ. Togo lakanabaliya bɛ ka don u ka jamana kɔnɔna la dan karilen kɔfɛ ka taa u ka jamana finitigiw ma min kɛra mɛ kalo camancɛyanfan waati jɛkulu maramafɛntigi GNIM olu kɛlen kɔfɛ k'u kanbɔ ni dankariliwale ye n'u ka bolofara dɔ bɛ Mali jamana kɔnɔ Al-Qaïda. Libi cakɛda min sigilen don maaw ni kisili kama i ye mɔgɔ damadɔ su ye u ka cɛncɛnfuga ka jamana wuruduguyanfan ka taa tilebiyanfan fɛ. Libi ani Tchad dancɛ la k'a ma ko fɛnw ka bolimafɛn tununa cɛncɛnfuga kan min kɛra sababu ye ka kɔngɔ ani jiko dɛsɛ kɛ u sata ye.